bamanyare cɛ ana muso denmisɛnnin ma bakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la sangani waati bɛɛ ka ɲɛsin Cherifla TV jakanso ma kɛrɛnkɛrɛnya ma sɔgɔma donno jɛmukan kanuba cɛman ni musoman a tɛ fɔ aw minnu kɔ nin sanga in na aw ka gabugudaw la aw ka baarakɛ yɔrɔw la forow kɔnɔna na madamɛma ye diɲɛ fan bɛɛ ni sigi mɛ ka ɲɛmada Cherifla TV jabarani ma walasa ka se ka jɛmukan ɲini ka a seereya k'i fo k'i waleɲuman dɔn i tɔgɔ ani jamu na Lala Kuyate i ni sɔgɔma kɔni baasi t'i la denbaya don alhamdulillah baasi t'i na i y'a fɔ cogo min na an bɛ kanubagaw fo minnu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma nin sanga in kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 10 ale dalan gosira an b'a dɔn kanubagaw caman sigilen n'o Cherifla TV jabarani kɔrɔ yaasa ka ɲɛmadali kɛ sɔgɔma donno jɛmukan ale fɛ u b'u fo k'u barikada ka fɔ ni o jɛmukan kofɔlen ale de ye dabɔtɔ ye Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na o don u b'a to an ka taa technicien fan fɛ jɛmukan in don cogo a dogondo mala min bɛ tali kɛ minnu o tɛ san sɔrɔ juru kɔ o b'a to Lala Kuyate dɛmɛjɛkulu minnu banna o tɛ société universelle n'o ye wa o don tɛ zara mɔgɔw kun ka fara ka produit bɛɛ kan a bɛɛ an n'a wula jɔ an tɛ zara kun fɔlɔ min ka sɔrɔ ka na o bɛ bɛn Gani de abe min wuli fɛ kuma kan mon père Mali bɛɛ bɛ min ni nɛnɛ bala ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père mi ka mais hani b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni ye cogo da tezara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin de u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin bolo in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min ha ne min bɛ yen i hakili quoi a bilenman o a jɛman o ni den tiɲɛ tew ka te so n'a bolo bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji Lala Kuyate Samira bi ye banamakɔya ye dɛ bi y'o ye dɛ n yɛrɛ ni se kɛ ni muso se kuma sɔn ne bɛ banaba i y'a dɔn dɛ ayiwa an na foli fɔ madame Keyita Aminata Traoré komi ale bɛ banaba sira kan nin waati in na ale bɛ ka taa kɔɲɔ kɛnɛ kan ale n'an ka foli lase banabakaw ma ye a bɛna taa banaba wa kan fana ka nin waati in na a bɛ sira kan a kɔni kun da an bɛ banaba kan yaasa ka se ka taa banaba kɔɲɔ kun n'a ɲɛɲɛ ka t'o fara ɲɔgɔn kan o ka se ka passer Cherifla jabarani na Ala kibaru o ye maa ye an ka foli fɔ ale ye ni min y'o dɔn n'a sera dugutigi n'a ka jama ni min y'o dɔn a n'an ka foli la Lala Kuyate mun na fɛɛrɛ kɛ ka taa yafuma b'a la non problème t'a la n y'a faamu n'o don ne don k'a ye taa ka segi ɲuman na Ala ka se k'o nɔgɔya amina yarabi banama dara ko k'a fɔ ye ko uniforme ko k'a ma ɲina ko komi ɲina waati n'a cogoya don ko nka k'i ka uniforme b'i sɔrɔ yan Ala sɔnna a ma dara ko ten ko ten ko dara ma ko ye kɔrɔlen ko ye ko so sigilen don wele da ye o ma ye zo ne wa Ala sɔnna ko ni mɔgɔ kɛra k'a bɛ bɛn dugawu kɛ sa ko Ala ka sigi an bɛ dara yɛrɛ fo n nin waati n'a taara banama waati a bɛ ayiwa waati kɔni na kan ka sɔrɔ banama kan ka sɔrɔ banama an bɛ banakɔ bɛɛ ɲini fo n'Ala sɔnna Lala Kuyate kunnafoni bala o b'a to an k'an sɛbɛn sigi a kan ka sanga ni waati n'a cogoya ye jɛmukan cogo min na an ka se ka ta ni k'a yakubaya kunnafoniya ni k'a kari a sun na ka taa k'a di kanubaw ma ayiwa i y'a fɔ cogo min na an bɛ histoire ta n'an y'o ta an bɛ taa Dumanzana nafaji n'an sera yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni yen jiko gɛlɛya ye an ka jamana kuntigi y'a kanu ka jibondo forage 2 ko o jɔ ka di nafaji
kauma Lara kuyati ne gure ni woni mfuyi mun nyina maya o de bulo me jila Lara kuyati nyina maya ke choya nyuma o tesega ke ni jite Lara kuyati ji o de nyina maya nazaro ko ko lo c'est la vie o do kun ko Lara kuyati madama amwati mai na fosisa ji matesega anafa afo bana ba funteni o balga asiba ko rabbo yamme ji min ta nyuma Lara kuyati kuma no wati na kake kacha o de kafisa manvima Lara kuyati ola ame kun fun balanda yele même tarike yef mabala ite aleka fasilido Lara kuyati ayemi wala kata kasangani esoro o kabiboliye ako angata bango ko yera maraka fo gale ko nana de ako nafaji dumazana Lara kuyati dimana kuntigi ayef mabala demeta kanyeshi yesida mama ni jubunto bulubulu fly Lara kuyati ako niya atagalage oke wale obodo hukumu ko ode nyonde me ani deme malaka ke afa guna adawa de jidile ke walula nangoma aka evru socialu Lara kuyati hukumu ko na baye ka fo na garmi asimi goita ni jubunto bulubulu fly ni Lara kuyati apora kabo dugo no nafaji dumazana ka ufe dugo oluka here kama ako Lara kuyati ni atagalage akurmo karle baro ko ni kera kuno ankoro Lara kuyati yoroko folenya ni mbara blaji no tantame kadi aka conseiller spécial chargé des affaires sociales agibo damelemo ni akarafe yera maraka fo galo o manyeme ko mei ka faraya fuma bala dugutigala kauka ani ambala ka Lara kuyati comme aron premier arrondissement sous préfet Lara kuyati o fana ko mekeneka ni atagala fa se bon gouverneur o ka ya fuma bala chidi o fuma mekeneka Lara kuyati bara bela jeno konana e baye ka fo Lara kuyati o koni kilen ko fe ka bismillah baro buruda e baye ka fo Lara kuyati o temani bara we ina fa kan ke togomina ako Lara kuyati agibu damili aye ayira ka fo ke wali ni atagalage ali bi jamno kunti bala ka me fatugure ke aka bara burudaluna wala sa kasiga mageni de nete meta kanyeshi ya fuma bara bunama madama jamno kondoma jiku hami mbi mamunina ako ni ke wali bayi abedo horo kunkonana ako Lara kuyati na manya ka fo yiri turli o yedoyi kunka amatarafari defana kanga ke oyi ako jimbodo ko ni fule ka dawera kadi uma daga janto ala Lara kuyati ako obo uyira bulu ako ula oka mina kanya tuna Lara kuyati machama besika bo anona ako ni ata kalage shemine ka besazira kono uyecheke nga ekubla fandonfe Lara kuyati obe sherema ako jimbodo kunna na amina tunyuma kala sako jango akasiga meshila ubukasiga mega tonmabo ako Lara kuyati obe dugudo nyerema ako kuma kona na umweleka ale koni be odaka nyeshi uma ninga laba ka nyine Lara kuyati jangato Allah kefa kulubali ki inyemado ale koni kelenga korofota ale ko kuma te bako fana ka misuna korofoni dugo ka taka nyeshi de kuntigima akani bara nyuma kelela ka nyeshi ale ka kingonauna ambala ka Lara kuyati ulu jora ka duko sebe awa kulubali ulu korofota Lara kuyati obela jeniya yira kafo yengon babole ye ulu sina de ulu de ngumeta ekola kasoro mako fanta jagite alewe okuma kelefo kasoro ga yira kafo ni ngoni babole ulu sina wa Lara kuyati duwo de ulu ka ke kan shinje makundima shu ani eduje janko Lara kuyati ba maliba kasiga basigi ite ale de afasiri aya salo ka bon nyama esor kono kasano ka biboli samera me jamana kuntigi fu aka wali anyuma nu akera sababu ye kasiga jila se malifa chama fe aka fu ula mto esor kono na samera amato kono amina kuma minka ode seliba saka koi awo yala libe la halaj mengani watina Lara kuyati ako ni atagalage ni mafli ni manyina Lara kuyati seliba akanga dangana maya yaf mabala ni karo nkonana ako ana ache do kundama do ako Lara kuyati ni atagalage ako ni ko seliba ka Lara kuyati mau haklibe femfula ni Lara kuyati odeye sagaye ako do ko mako saga fakaseli Lara kuyati do ko laya ako Lara kuyati ni wati ni ba sura do de maya tugu okoni keme ka nyeshi femi ma Lara kuyati de maya ka musako temene ko fe ode la ya selu sabi ako nkada Lara kuyati ni mfoye ako boko saga bilama akeme ni mono shi Lara kuyati ni to do oboti mandi ako nyajibe bo Lara kuyati ako boko saga bilama akeme ma goyoye yoro Lara kuyati osoro mani magare ako Lara kuyati ni ma do boko saga bilama ako me mi vo ko sheshi
o te ɲɛna a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ ani seliba tɔ cɛ o de ye panko kelen ani ɲɛwawa ye a ko Lala Kuyate a ko kɔni kɛ mɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ko saga olu ye man di ka sababuya kɛ filɛ nin waati in na e kumana bɔ bɛɛ da kan e bɛ taa sɔrɔ bagan sugu dɔ kɔni o bɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na maa dama Lala Kuyate farifoni a ye nisɔndiya taa ni ka segin ani ɲɔgɔn tɛrɛmɛ olu baaraw bɛ sen na Lala Kuyate saga sanbaw ani saga feerelaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka n'i ye a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Bamakɔ dugu kɔnɔna Lala Kuyate ɲinan ni san tɔ ma kɛ kelen ye a ko non seulement sagaw t'a la ka ye ka ɲa Lala Kuyate kelen-kelen minnu mana ye Lala Kuyate n y'a fɔ cogo min na o bilama o kɛ ni saga ni si ye a ko Lala Kuyate walasa e ka se ka e ɲinɛ saga sɔrɔ bi k'a fɔ ko saga min bɛ maa ɲɛfa walasa k'o fa denbaya kɔnɔ Lala Kuyate nisɔndiya ka sɔrɔ denbaya bɛɛ lajɛlen fɛ a ko k'i ka taa 150 000 francs CFA 30 Samaira ma nɔgɔn dɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko saga bilama a ko a sɔngɔ o ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye a ko nka n'a ma ɲa k'a fɔ nin waati in na denbayatigi caman de bɛ a kanu ka saga faga ka saga sagata denbaya kɔnɔ a ko seliba don de Ala y'o yira an kɛnɛmana ka se ka saga faga denbaya kɔnɔ a ka kɛ nisɔndiya ani farifoni ye denbaya kɔnɔ a ko nka bilama Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko o saga ko o bilama a ko ɲinama caman bɛ sɔn ka kɛ saga o ma saga faga dɛ a ko ka sababuya kɛ mun ye a ko saga t'a la ka ye dɔw y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate saga a sɔngɔ ka gɛlɛn a ko mun ye na mɛn a ye saga feerelaw b'a la ka kuma caman fɔ Lala Kuyate o ko saga a buguma ni Bamakɔ a ko saga bɛ taa ta fan wɛrɛ fɛ ka na Bamakɔ di a ko saga na man di a ko n'o farila o ka bagan dumuni min bɛ san ka di saga ma ko Lala Kuyate o fana dɔɔnin fara mɛ o sɔngɔ kan a ko Lala Kuyate o min fara o fana kan o de ye lakanabaliya ye a ko saga kelen-kelen minnu bɛ bɔ togodaw kɔnɔna na a ko yɛrɛ kulu kɛ mɛ ka o ɲɛtana kɛ olu ye a ko Lala Kuyate bagan sugu minnu fana tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a bagan sugu caman a ma bɔra Bamakɔ la a ko olu faralen ɲɔgɔn kan a dɔw la a bɛ se ka kɛ Lala Kuyate saga dɔgɔyali ye o sababu ye a ko nka n'i ye a ta k'a lajɛ min kɔni diɲɛ ne ko tori tigɛ o de ye k'a fɔ ɲina maa caman na seliba saga kɛ ni misisogo sanni ye juya la walima saga sogo sanni ye juya la Lala Kuyate ko a dɔw la o da ka di ka tɛmɛ k'a fɔ k'i ka taa saga san ko bɔn saga min tun bɛ san Lala Kuyate 10,000 ani kɔ a dɔw la ɲina n'i ma 30 bɔ ko Lala Kuyate k'i t'o sɔrɔ la awɔ Samaira an y'a mɛn an fali kulo ye dɛ Mariam A Traoré ale de ye fasiri kɛ an y'a salo ka bɔ ya tuma b'a la histoire kɔnɔ Samaira maaw pɛrɛlen bɛ ka épices ni fɛnw san nka bɛna saga sogow da grillage sanfɛ ne min f'u ye ne na b'i jɔ yan ko 10,000 kɔ saga ko n'i ma 30 bɔ k'o ti sɔrɔ Samaira kana an ka épices to an bolo show kɔnɔ dɛ ne min f'u ye Lala Kuyate a ko ni fɔlɔ filɛ nin ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ ne min f'u ye masa ye Ala ye ɲɔn tɛ ɲina sagako a fɔlen filɛ fasiri kɛ b'a y'a fɔ yɔrɔ ne ma nin fɔ ye baasi tɛ an jigi bɛ jigin nka y'a fɔ cogo min na yɛlɛma masa ye dali masa ye ɲɔn tɛ a ɲinama an taa cɛ kurulen san ayi a ma tiɲɛ jɔn jigin ta o de ka diɲɛ mali n'o tɛ jigin ɲumanw bɛ yen a bɛ se ka kɛ yanni seli cɛ dɔ b'a fɔ ayiwa ko saga 10 filɛ sɔgɔma don dɔ ekipu aw ka nin ta aw ka nin bila o da o fana ye tiɲɛ o se bɛ Ala ye o ŋɛnɛya ɲumantigiw bɛ yen olu tɛ ban Lala Kuyate Ala ka jɔnmaw tɛ ban an b'a jigiya k'a fɔ yanni seli cɛ o se bɛ dali masa ye Lala Kuyate o la an bɛ taa ɲɛfɛ o la dara ko k'a fɔ ye ko kɔɲɔ bɛ fajigila ko bɛ fajigila bi awɔ kɛ ko duba kɔnɔ ko n'a ka di ye ko ni jɛmukan banna k'i ka tɛmɛ ka taa i ka uniforme minɛ ayiwa ko ko jara n'Ala sɔnna ko n'o mɛn awɔ Samaira an indépendant ta n'a ye indépendant ta min ye an ka cɛfini tabaw ye o ye sɔrasiw ye ka sanga n'u ka baara ɲɛdɔn ani jamana kanu ye u ye gosiliba dɔ kɛ Sevare mara kɔnɔna na ka se ka dankari Bamaji tigilama caman na Lala Kuyate a kɛra ka bɛn ni nɛkalo tile 5 san 2026 de ye kunun don dɛ o ye kunun kɔrɔ wa a ko Lala Kuyate Sevare a ye i b'a ye k'a fɔ jarawulakulu caman dala sisi la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni hali bi baara min kalifa mɛ o la jamana ɲɛmaaw fɛ Lala Kuyate ni o de ye ka se ka jamana in tangani k'a kisi jamana in fɛnsɛn a kuru kara bɛɛ lajɛlen sibiri ɲɛ kelen ka ja tori ye ɲɔgɔn ye an tɛ jan a kɔ a ko Lala Kuyate o baara min kalifa mɛ o la o de b'a la ka kɛ o fɛ a ko Lala Kuyate o de kun kɔnɔna na o ko ma ko une mission de reconnaissance offensive
iba ye ka fo wal masir tabaw chefini tabaw la kuyate kasangani oka sanve lara wili okoma ko de vecteur aérien ala la kuyate o to sani duguche kumane mina okoni boka barawla onye shura jarawla ku do dagara doka la kuyate ubala ka oka jamba jugula be moti ani adafe dugula la kuyate akoni ye atagalage akawira mina ode severe masuriyanyi akola la kuyate onongo ni fe anga chefini tabaw wal masir tabaw la kuyate kelke mina munu mbo bi la kuyate oka kore ani tasuma ka shurshite koroshiyayi baranya domi mbola bi la kuyate obe jugu fa ka shuru ali mangama bo la kuyate jamane kanunu ndo ulabi oba to ali jugu na dina meno kono oka do no fe la kuyate uro kumu konnana obela jene farre nyonka dusu ngelen kono ni ka fa kasika jamana kanunu ni manya ni ka osebenchati la kuyate uro to sanu duche kasika susuluke obangane mina ode jera wala kulu mabiduru aniko onongo ni fe kulu bela jene da shishila la kuyate ali uluma yafma bala la marabli ako ulu bila ma ulu bila jene kono keme furu kroyi na kadiye ba fo ulu kono be yafma bala balagi o sigira kaba la kuyate ako ninye atagalage ako ulu masiri tabaw mona mina okone ni kewali nke yaye ka fo la kuyate majugu minu daga yoro de be yorena o kamar ma fon do de mara yoro minuna taju bala ka fara yoro dola kisobe fando fe ako ulu masiri tabaw la kuyate o ni bila jene susu ka kusokona fo ngwe kenema fonyi ka flego ko me ko flego nchini ko da ko nchi la ko tini ka so ka temere barawi akoni atakalage anga to sira to ne ka kalaya afriko kle mo ane duru samba fani mo gono woro sevare ka ina fo mali jamana fancha mafe duru kunye goshi ta ne ka neshi woro ni mo akonga wol mashi tabaw la ko yati ka sanano o ka wuli ka joni o ka baranye donyi o kone uyengara da duru ni na la ko tini ka chama ko ni ulu ko ni ke la hara dubulonyi ka sanano bono banfla cholo yokuna ako alibi ulama alama anu o wuli ka jode be sina ubala kaminke jamana fanda nani bela jenefe ako uru bane fle jugu ni ma biduru anuko o daji la sevare bela kwete moti marabulu konnana abla ijara ali de ya fasiri kasanu o kabi boli samara ali biamito eni panan kono ko binan kunka anya ka fo halisa chobe kada ba majiti la mauko la jigufe kera ni ala chamanche ya fanfe fukata si anga koronfe ya fanfe kara sababu usira ka ba majiti la ma chama bone unina minaka aninjwara mara kuyati ni ya tagalage idasira omena kamima ako ni ya atagalage jugu minu okungo ngena ranyishi mura ko fole mani kleflina ngala kuyate adola okundo min kalama ko masiri tabaw angene ka yemine ne ka ban nga yenga antayi wangene nga yenda o shwala la kuyati ako ni jugu na kibi pete mena ka dudu mala ako onongo ni fe ibanjole sura enye ako rukumu konana ul masiri tabaw kafra afrika koru chedonka la kuyati jamana kala bulu mimbe on fe faso malikono ila kweto ulu koni kenne kayef mabala karanga dawjo ila kweto menaka ani adugo donda bela jeno konnana akula la kweto ni atagalage o mu konnana baye ka fok mane kuma obela magala mawoke uli ka jo bala ka ke o fe sana wati be ila kweto ula sa kasika nyoro ko fu munu ntana ka kishi ka fara yenka donu obulo kono fe unka akon mekalo kle duru ankoro ila kweto samba fla ani mo wono woro akon kuna ankoro tukura akon masiri tabaw la kuyate utara baliyaf ma bala jugu dola la kuyate menaka ani urudu yanfanche la kuyate kuna mina ojugu fana bala la kalabon do sabati akolu masiri tabaw nyeshu oka anu oka susuluta kanyeshi uma la kuyate akoshima korashiyaye ako abara okera sababu la kuyate kasika oka kelemino chama ne ka uluchie kasika oka keleke jedun chama kulu fana da shishila la kuyate mimi mfuye ako amake bashie minane aya dese ako ni atagalage ako majugu ninu oka munu mena ka dafe ako oba fega minge ode ka jatiga ne ka barka bonya ni yoro ko fule ne la kuyati ode ne ka basigi ne ka bisi basa ni yoro ko fule konana ako nka wolo masi tabaw la kuyati mre jamana chefne tabaw ka fra urisi jamana kala bulu afrika kor chedonka ako la kuyati olu karengando ako ali dimo woni fartla ne ki fini fana mena ka duwo ani samra chebi ako la kuyati ka surulu majenayi ako adola ulube kisebo nufe ako uru kumkonda la kuyati ibaye kafo okone uyene ke walinke akona mbura menaka angata juara la kuyati na juara ibaye kafo la kuyati umekalo kle duru ko kelonku ibaye kafo yemvana mi metale ke fla maula ni o front de liberation azawadi mau kafra jini mau kana la kuyati ibaye kafo fana ulu fana kunna me oka bemenjugu doka ne ka osire kanyeshi ni yoro ko folema galala kuyati utara sura ul masiri chedon ulu bes be kaba
la kuyate olu fana anye yat mabala kisebo do nuve anye do kunzebe olu anye do kunzebe bo udafe la kuyate jugula ako ka chama bla kata lahara la kuyate uka kelemino chama fana bi anye olu chien mobulu woro omnena kabo obulu moto bade anye olu chien anye uka taju chama fana kuma obulu anye olu bela jene mina olala la kuyate abla jara obey aleka fasiri anye min salo kabo kana bla kono kasano uka biboli foli obedi abla jara ma la kana kuna foni la sella abla jara fo akoni akaka mukala atame ka nyishi yirfami ma ni ode la kana yi akacha le baye ka fo anga kuna foni chama ka la kuyate la kana ko buna kunka ende pana kono e baye ka fo ame osalo kabo abla jara alega kala mukala de la ulama ira fo ka wali madon che fasene do nga fana be min voyi amano wode ko che fasane beta te mie be min voyi abla manogo aywa samira anya fe ame nouvelle horizon ango tanye dankura amita nyono na le bisegu marabulu fe anga finitigi ufuka ta fara irisu ka kelebulu fara Afrika kor mauka olu fara la nyonga ka seka bamanchi tigla ma olu ka kulu do kumbe nala kwete nya jiga ka fo sera nyono de nsurai yoro awo na jaje ba fe nyono awo nyono kadi yaro mo dugu nyono ko se jiga kana dugu nyono odo jaga kana dugu nyono abebe tomati nyono abana nala kwete nyono kadi ko sebe na majugo ni na me ka fo ko fa o kanga ya mawa shikino ngoma de chi ayati chenje nonte mari jamana ko yoro mun be ani mawo kunyo o kanu kachaya siga so mara bolo ani nyono nala kwete ulo kumbula ba dula fa o de be nala kwete o ba to fasiri angata ankelen ko fe ka fo de nyono ka obla man watina jemka en kanu ba bawdu nala kwete atefo oko watu nala kwete anga be fasiri kono ni metalike ya mabala ya foto mona wo masir tabaw ami rushi jamana kala bolo minde ya mabala faso male kono o ka kala bolo be nyono ka o fe nala kwete Afrika kore chedo ani famo nala kwete ulu fana ka wuli ka jow o ka bu ko sebe nyoro ko folena na manya ka fo nyono cercle o de be dancho ke ni fore wakaduye ako ba ye ka fo o ko folena mane kuma jugu ko ni o kala malamo mane kuma o ba ke nyoro ko folena wala sa kasiga basigi ani akasiga basigi bisibasa nono ani adafe dugula akula la kwete ro kuma konna na anga chefni tabamu be nyoro ko folena ka fragrishi jamana kele bulu Afrika kore chedonka la kwete ba ye ka fo kasano o ka wuli ka jodo ye ani o kala malama do mun kala o fe ali bi wala sa kasiga jamana tangane ka kishi la kwete wala sa jamana kono do ngasiga o kala malama ko ke la kwete wala sa kasiga ta o ka bara o ke madama ni ko nyono o yesene dugu yi la kwete wala sa o kasiga o bara mun ke hakla sigale la kwete ba ye ka fo kuma ne kuma anga chefin taba o lube to o dafe wala sa kasiga tangata kanyeshi o ma dare masata ko fe ako hubara o kuma kona na o terapi ka bo jugu do ka la kwete o lumu kumala ka to o ka janfa jugu do no ka o buruda la kwete o ko kuma goni ya tagalage midire ka fo ni ko ni ekonomi ye shufe panina ni fe ndo masa manyara kono aseme fe ndo ma akola la kwete o kuma kona na iba ye ka fo masir taba o terapi ma ndo kuma mina o ko ni o ye bundire tane kanyeshi o ma ba o kumala ka janfa de siri jamana kono do nko ka la kwete o rekera sababu kasiga o chama kono ko luva do ko ni sendiga fianu ko reyi ko bo yere kunsoro o mano soro la kwete ni ya tagalage akol masiri tabau ulumunu be yoro ko folena ka fara fi jamana kala bulu Afrika kore te donka la kwete ba ye ka fo sangani wati be nyono ne adafe dugula la kwete uluka chesir me wulika jo ako adu wonde mala ako okon be ke ofe ako wani bara bainde do hodo kuma konnana ba nya fi to na nyono yere ni ya tagalage akasho foro wakadula wa yoro be la kwete sene aya ko yoro mina ako sene kala uluka la mala mawla kabo ako uruba to kuma kuma jugu de be kabo ka foto mina obisika ta jatigala ke luta ikasiga urubo utabuluka fasiri fle la kuyate mama ne ture ale de ya fasiri kabo nouvelle horizon kono na anya salo kabo yeni Samara ali bi amto nouvelle horizon o konna ameta segu marabulu bayere kono ametwali bisegu ke odo na sera segu marabulu bayere kono imetalike maudoni so jonani o découvre fe o segu marabulu konna na ko amono bora kurai ka klitan faraka o ngako dobbo a erula mela kuyati ni ya takalage ko rive ya foto komina donjona so shufe akula la kuyate akume segu marabulu kono abe wati da marmabo ngandala kuyate adona ba feka fu
Traoré ka sanga ni jamana yɛrɛ lahala ye Lala Kuyate jamana ɲɛmaa minnu bɛ Segu marabolo kɔnɔ u bɛ to ka don joona so u bɛ a mɔnɛ bɔ a ko ne bɛ don hodokumu kɔnɔna na ka sanga ni yafuma b'a la don joona so couvre-feu a mɔnɛ bɔli ye tile 10 faralen a kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ bawo ka daminɛ a bɛ kɛ le 25 avril o ye avril kalo tile 25 avril tile 25 tɛmɛnen Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ o kun ye don joona ye ne ka mɔnɛ bɔ ne tile 10 bɔ ɲɔgɔn ye a ko Lala Kuyate ka ta k'a lajɛ a ko a bɛ n'a fɔ o mɔnɛ bɔli min kun kɛra a ko o de bɛ ban a ko o bannen kɔfɛ kunu a ko k'a daminɛ bi arabadon mɛ kalo tile 6 san 2026 la a ko don joona so sufɛ couvre-feu a ko Lala Kuyate a mɔnɛ bɔla Segu kaw fɛ k'a daminɛ yafuma b'a Lala Kuyate n y'a f'i ye cogo min na mɛ kalo ay bi araba ke bi araba wala o kuma mun la araba me kalo tile 6 samba fɛn mɔgɔ 6 ka taa bila me kalo tile 15 samba fila ani mɔgɔ 6 Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ de 23h pile à 6h pile ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 la sufɛ ka taa bila sɔgɔmada fɛ kaɲɛ 6 la tel est le premier article de la décision en date du 5 mai 2026 prise par le gouvernement a ko kunu Lala Kuyate o de yafuma b'a la dati bana kunu kura bɛ daminɛ wala o kura bɛ daminɛ bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min bɛ tali kɛ i yafuma b'a Lala Kuyate don joona in kɔnɔ a mɔnɛ bolo la n y'a f'i ye cogo min Lala Kuyate kabi a fɛ tile 26 ni a baaraw si ka sen kan laɲini min fɔra a la jamana ɲɛmaaw fɛ o de ye ka se ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baara kɛtaw la Lala Kuyate ka sanga ni jamana kɔnɔdenw tangani ani o bolokɔnɔfɛnw kisili ye a ko walasa Lala Kuyate jamana cɛfini tabaw u ka baara ka se ka nɔgɔya o bolo jamana tangani baaraw la juguw dɔɔni ka bɔ anw tɔw cɛla ko ni ka sɔrɔ k'olu va Lala Kuyate o baara ka nɔgɔya o bolo a ko don joona Lala Kuyate o de y'a kɛ ni a mɔnɛ bɔra a ko couvre-feu min filɛ ka kɛ tan Lala Kuyate n y'a fɔ cogo min ni a baaraw ni a bɛ daminɛ bi i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate a bɛ n'a fɔ o ye car débutant non pas de 21h à 6h du matin fɔlɔ ta o tun ye 21h ka taa bila 6h du matin na mais min bɛ daminɛ bi o bɛ daminɛ 23h ka taa bila 6h du matin na i y'a faamu fɔlɔ ta tun ye de 21h à 6h kosɛbɛ Segu marabolo kɔnɔ mais si kura in o bɛ daminɛ de 23h ka taa 6h la Lala Kuyate Segu marabolo ɲɛmaaba a ko nin ko a b'a ɲini wolomasiri taba minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'a ka di o de ye commissaire général de brigade de police Sulemani Traoré ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini minnu matarafa ka bonya cogo min na laɲini minnu kɛ mɛ Lala Kuyate olu ka se ka kɛ sabati fɛn ye Mahamani Toure Kokura ale de y'a fasiri ina salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Samaira hakili la Segukaw mana kɛ jabaranin kɔnɔ ni sanga in kɔnɔna na u ye faamuya sɔrɔ u ka couvre-feu tako filanan in na o la an bɛ don soir de Bamako kɔnɔ an ka don kɔnɔ se ka kunnafoni balan kuncɛ n'o ye bi o bɛ bɛn n'an donna yen nɔ Samaira an ka douane cɛdenw ka sanga ni olu ka baara ɲɛdɔn ye u kɔni ye wulikajɔ sabati Mali ani Burkina dancɛw la o de bɛ wa baasi tɛ ka se ka tɛgɛ da min bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw o carton 2400 plaquettes de tapentadol. Ba fila ani 400. Tɔgɔ ye nin yɛrɛ ye. Awɔ, tapentadol. A fɔ ka di dɛ. Ale fana ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye. Tɔgɔ in kɔni fɔ ka di. Tapentadol. Y'a dɔn. Ok. Na dɔ ɲini ka na di yɛrɛ. A fɔ sa furu la ye. I fana ka se k'i farikolo i k'a bɔ wala dɔɔni. A tɔgɔ kɔni fɔ ka di. Yanni seli i ka se k'i wala dɔɔni. A ye tɔgɔ in fɔ ka di. Nka ni min f'i ye a ɲini ka na a fɔ sa furu la ye. Ayiwa n t'u da fili. Tapentadol. Kosɛbɛ. Est-ce que Lala Kuyate fasiri an y'a ta min bɛ tali kɛ i ka kuma b'a la ɲa ma fɛn tɔgɔ tugu dɛ soir de Bamako de wa Bamako wula ni tile sumana o kɔ de ma ko wula a ko Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ n'an donna soir de Bamako kɔnɔ ka sanga ni Yusufu Konate ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate an ka dɔɔni cɛdenw maadama minnu kɔni bɛ jamana dancɛw la Lala Kuyate maadama Mali jamana ani Burkina Faso olu dancɛw la i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ min n'an ka ma ko Hɛrɛma kɔnɔ posi ni an ka dayɔrɔ min bɛ yen Lala Kuyate u ka wulikajɔ bangana min na o de ye i y'a fɔ cogo min na tapentadoli o plaquette 2000 ani 400 o salole ye ka bɔ Lala Kuyate mobili dɔ kɔnɔ Lala Kuyate ka sanga u ka baaraw ye
wala kuyate ni baranya don dai kodi akuni ya talage ka sangani kulukibara dawi wa jira ka fo la kuyate doni chedo munu be yaf mabala anga jamana donda minuna karanga dawo la kuyate oto oyola fiyo makado akono mana mena no umalara weli tane kanyeshi ane abulu kono fo mbla jenema akula kuyate udawili duro senfe ka sangani bini bisi doyi la kuyate okuna ye ka fo mini fuyi ta pentadoli a dozi la kuyate 250 mg o chama kume akonna na nya feto na 2400 plaquette no odozi bafla ani kenane bunyongo ma la kuyate nyana minima fenko folina ka fo odokun dogo men mobili masna konna na ako okunkeme ka asibakoro dogo la kuyate haklena dodo la wala sa kasiga denga temene ayi anga doni chedo ulu ko jango okana se kayi ka dona ye faso mali konna na akunga la kuyate ni atagalage ulu nyemi mfuye obato ka fo manunu ukabara nyedone ula la kuyate manevi ni ko min kan obi nyedon la kuyate bara ni bara na kadiye abe bayi ni ka sala ako roku ko la kuyate ibaye ka fo doni chedo munu be erema kono odaga kono la kuyate ukalera yulu de flekata bo fo munu ngate manamina okemeka asibokoro dogo mobili ko fo le kono ko yere ke na fo otofen kalama la kuyate nga anga doni chedo ngoko luba kalama mimi vu uflekata tiga shore kasika tiga shite nyuma ka fo ko mumbe ngona ti aya boka dagalanga lage mimi mfu onongo ni fe la kuyate mimi mfu yere damdena tapenta dol chamambora atima kumokono uriatu utare aya karinda yele waso a chama ko ni abaden be ma kono yi la kuyate uba faga duna ye faso mali kono kasika na yaf mabala asirite jamana kono wala sa kasika nyina minima fe alibi utare ne ka yakuba ya jamana kono don chama yoro madama munu be atuwa akanuka ke la kuyate akuni atagalage ako okone omanye soro ba odoni chedon oyetiya daka konka alibi ko ni ta shenfolo ide ko avego kletani sabate mili ibaye kafo oyoro ko folo tulina ako la kuyate doni chedon be dire ka tiga da ora mina okoma ko 82 boules de cannabis ko cannabis buli bishiri anifla la kuyate oyetiga da okango kura muso fla yoro muso fla minu kume duta siraka la kuyate oluka duta minu kono ako ko cannabis bishiri buli bishiri anifla ko fana sorla okono Ragwete aiwa njula ka ufana ba bashite ragwete fasiri du Yusufu Konate rebe ya fasiri abana samera ni sanya mina jatete kalo labli chendo awanga mineti ula sa amsega kuna funimbala kunchani miebi uri amta New York anata New York awona sera eno kasanga ni walia munu keranga mali jamana kono Afrika lokli muga anduru temeni o New York malia munu sigirembe no uluye uka demenyonya ira kanyeshi amalia una munu be jamana kono ya Lala kuyati ni ya talage faso ka wele na dara ajabili obe wajibiya faso do na bla jeneka lala kuyati ni ya ye ka fo do kun konnana medere ka no foye imata jin fanfanfe abe fe mamada ma bora malin kono malende lala kuyati jirikulu kele ka yaf mabala mejira chogo atise ya ke bamai akola la kote na manya ka fo obo chogola lala kuyati ni faso ka kala ama jin fanfanfe abebe akabo kakanya irake kanyeshi faso dingo ani faso marabauma akola la kuyate okewale odekera yaf mabala New York kawfi la Amerika jamana otewa mara kuyate ni ya takalage akola ya jara akoni fasiri kede ako mali jamana kono dum mara kuyate o chama tama bismillah New York kawfi bi kasangani nyina maya ke chugo ye wa chama tame bismillah mine da la kuyate dugudo ngani tama ya gani ani dairma yini barawla akona manya kafo obo chogola wala kwete sibiri do avec clenwa ani woro ako bamako ani mari marabolo do jirawila kulu do yo ukala malama do ta kanyishi uma ningira sababu ni kasiga jamana ni kasigi sanga bodala ako rukmu konnana mali jamana kuno do muno ngoni ni yoro ko folena ni yoro ku jamana ko do wala kwete uma to kwade ako oyi wele
ale blanyoma ka boni ka chaya la kwete ka boni ka chochi mi senfe okoni oye ayira ka fo ko wal min kera faso malikono la kwete amaja oluye bi awamade shini akoni ya takalage wo senfe ola oye baro ndundu miye ode kasiga tashiblake kanyeshi ya mabala anga ala mahinena général d'armée Sadio Kamarama la côté ministre de la défense et des anciens combattants omi monini amabasiga fo asedu shura kasangani ya mabala jamana kuma bole barawi akulera côté ni atakalage akoni ukamiri ni tashi wa takanyeshi jamana kuna dombela jene fanana la côté moni mbele yulika joke kasiga jamana ne ka demani wati bila ni konana akulera côté ni atakalage mali jamana la sigbe minde ambassadeur du Mali auprès des Nations Unies la côté Kafra Burkina jamana ulu fana kala sigbe minde la côté Niger jamana chargé d'affaires mi fana be la côté ane mali jamana ministry ni kadara beta kamisi jamana kono doma mun jamana koka Musa atayara ni bla jene kuma keneka wala sa la côté kasiga jeka bara ni ka dangana ma nyum fe ako ministry akilinga korofota la côté amusonjale ayi forita kamishi bela jenema ba Burkina don kuma Allah Niger ka don kuma la ka fara faso malika mun bela jene bora ka yira ka foyera ko ete en faso odeye mali ako la ko ete mini ka wala intera ka nyeshi faso malima ako duso kama ame bonu ko yira ka deme ta ka nyeshi alibi jamana marabauma la ko ete ne kamiria ane tashike ka nyeshi mauma debune gela ye mini soro madama mun ni to Allah ka sega duoke oye ako la ko ete odo temene ko fe e baye ka fo mali jamana ko do mun sigina mero ko folena kulu min sigina no ofe onyema amara drame ano oye président du conseil de base du haut conseil des moyens de l'extérieur aux États-Unis ala bana kataya mabara anaka jekulu otara bonwe ke ministry ye ura ko ete ministry fe oye gafe do mono boka taka di ama gafe nkono okene ka mana oka degune gele uka ura ko ete munu mbala kaso ofe ni yorki jamana konnana kasiga takanyesi jamana nyama uma ministry ya yira kafo ura ko ete ni ko ni chido shishida ya sele ya aserola akula ko ete kuma kami fleka fo aliyi ni ala sona ma jamana nyama una ame ya jamana nyama oseli odama yira ni una ke ba tungana de mali jamana koka o jora ka bu ko se fo so barala akuni duguni gele be uka jamana nyama oseli dama yira ni ko ke jan ko ko ete o duguni gele ka bu uka ako una ke ro kuma ko nana ministry ko ni obera jene fu o kan hakilaina la ya jara anake ni alokume keneka nga ya fa so to mina ala ko ete awra ya ndo kota besa mara ifo kibargala paturu se bakoro wala la kanya ko we famya soro ala fana o ulamta singana fiye bodoni na te zara kumflana amu la je ka soro ka singana akaketi na la sona awo gani de abe mi wuli fe kuma kawa mo per mali be ni nene bara ni be ni nene ni refusé ka di kala ka ke teka unene jela mo per mi ga me hani bo ku bo di ba te zara ko per ambe ko kana nasare ya kuma ba ni ko na suri bilisi ni do abia amangani sisan wani ye cogo da tela to ka teli abi sample sama ko ni ke wala bin sidi ya la ko ka sagi kala na ka ke ko wa ne ba FCC de ni ha ne mi di ya ki kwa na la ble mo wa de mo ni de to ka te la hiza so da bole me fele fe na de de jama jara ka duwa ke tezara makele gadana mena buji Allah farafide mu jara ka duwa ke tezara makele gadana mena buji Mala kwete Samira
ntarana kosebe somo sama tola o che ba mboro somo nyana abara ko to wa dai o tilla kallija la galle batola saw kosebe o do kuma ko nana arbi ka kan ma chamani musumafo demje ni mabakoro o ka ngafu kafo ni hansi ni kado jim kan ko ko to biye yak mabala bana makunai oui inye den na bo na ta memi fu na ta ko na fa zamena meta de donc ibta zamena du ngontu meta zamena de darafi enen no sini musa wani ne fara na sama ke parce que bana ma dara ne invité ko ma sura fajigla dubala kuma na bana nyorena muni ne ba do min ka do na be ni fana tara no fe sino ngoni ne min fo bi wa ngoni fana ti dore do anga zameta saka ansoro ya samaira mala be clear wa am clear ka foto ka ngi kono me za be mo la fedi otoko jugo am ko afu César ne ni digo na ambira bana makaw ni do do min plan fajigla amita zamedu kam finish mala dawka fundi ne jam am so ni ko ga blasra na ni bewi asuru kana su boche na la sona bela ke to batu anga no ngarke anga kene ko buna kunka bigem kan okonna na docteur maison kuje tata touré ayi borokeni akama wolendo yi bela ke temuno kumana demisen banaka ukama ko pédiatrie wulte demsen frage awo demsen docteur pédiatrie wala ani ado uyi masala ke la ko te masala ni okono uyi la delicate chamata kadi de masauma jemkan na fambala wala anya kanu kasika so mo sama boala chomo mena anya kanu ambala jene kasika jene ka tono bocho mena ote wala meta te ni chon fanfe mi ya benne anga woni ser lala asidibi awo ani dem napma awo ma nyema da kasoro kasinga o bebe bon on connaît on la benne do sankalo tanifla la spécialement que tu connais ça mais à vrai dire on est fonctionné on essaie de maintenir le même cap. Donc, service d'AL Lindo 24 heures sur 24. Au 24 heures sur 24, qu'on a hospitalisation béquet, consultation béquet, docteur OBNO sur place H24, infirmier OBNO sur place H24, technicien de surface ou FNBNO. Ambe banachama soroya no kolulada. Mais mon kacha bana nani folo mun be kɛ sababu ye ka denw lada dɔgɔtɔrɔso la anw fɛ yan nɔ o nani nunu na fɔlɔ ye prématurité kɔrɔ ye mun ye ça veut dire que den wolola a nana k'a sɔrɔ a na wagati ma se kɔnɔ ma se donc an b'a fɔ de ma ko prématurité n'o bɔra yen nɔ bana jumɛn de ka can kosɛbɛ a filanan o ye anoxie ye mun ye o ye ni fiɲɛ tigɛra den na jiginni bɛ gɛlɛya kuma dɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ fiɲɛ tigɛ den na donc olu fɛnɛ ka caman an b'olu sɔrɔ n'o filanan bɔra yen nɔ jumɛn ye sabanan o ye infection ye i bɛ taa sɔrɔ banakisɛ o bɛ kɛ den na a bɛ se ka kɛ a b'a sɔrɔ ba fɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ a b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka kɛ a b'a sɔrɔ hali kɛnɛma fɛnɛ donc o ye hospitalisation kun sabananw ye naaninan o ye jumɛn ye o ye malformation ye i bɛ taa sɔrɔ den wolola mais a dafalen tɛ a bɛ se ka kɛ dusukunbana b'a la dɔw ta bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ opération bana ye surtout que denyɛrɛnin fitininw ka opération o tɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ si la dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la Mali la yan nɔ ni Gabriel Touré tɛ donc o bana naani ninnu de ka ca anw fɛ yan nɔ mais bana wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ n'olu tɛ kelen ye. Ok, prématurité dɔw bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ olu bɛ se ka kunbɛn depuis ba ka peseli wagati parce que ni peseli bɛ kɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka lajɛ est-ce que infection bɛ ba la ni infection bɛ ba la infection bɛ se ka traiter ni ba yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ bana modèle dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ tension yɛlɛ bana ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka prématurité lase den ma ba minnu b'u ka peseli kɛ ka ɲa u bɛ analyse kɛ ka ɲa o risque donnen don olu la fɛɛrɛw bɛ se ka latigɛ pour que ka kɔnɔ nɛgɛ a bɛ se ka se ɲɛfɛ cogo min na a kana kɛ prématurité bon hali n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ ko dɔgɔtɔrɔ y'a se kɛ prématurité ma se ka bali traitement dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ ba la o traitement ninnu bɛ kɛ sababu ye n'o prématuré ninnu wolola
fɛn minnu ma kɔgɔ kɔnɔ na o b'olu la kɔgɔli teliya fogon b'o la jelisira minnu bɛ kunkolo la olu b'o la parce que olu fana bɛ se ka na kɔlɔlɔ wɛrɛ di denyɛrɛnin ma minnu fana bɛ se ka kɛ bana labancogo bɛ juguya fɛn min ye anoxie ye o ni prématurité cause donnen bɛ ɲɔgɔn na dɔɔni parce que kuma dɔ an b'a ye jiginni dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ba yɛrɛ k'i mana wuli ba tɛ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ ɲini a bɛ na wagati min na o b'a sɔrɔ a sɛgɛnna den sɛgɛnna bon n'a y'a sɔrɔ césarienne kun kan ka kɛ joona césarienne bɛ retard ta kuma dɔ den bɛ bɔ o bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ tigɛra den na ka ban den sɛgɛnna ka ban bon n'olu suguya ninnu sera anw ma anoxie fana degré ka ca n'a anoxie man jugu kosɛbɛ a caman bɛ kɛnɛya mais degré in ye fo 3 dɔw bɛ na fo degré 3nan na n'a nana degré 3nan na furakɛli bɛ gɛlɛya parce que i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ olu caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ olu de tɛ se ka sigi olu tɛ se ka munuma olu tɛ se ka tɔgɔma donc o kunbɛli ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i k'i ka pesé kɛ n'i ye pesé kɛ parce que jiginni yɔrɔ de fɛnɛ en fonction risque min b'i la jiginni yɔrɔ tɛ kelen ye accouchement bɛɛ tɛ se ka kɛ CESCOM na ni risque bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ centre de santé de référence la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ f'a ka kɛ hôpital ba la den bɛ wolo yɔrɔ min na pédiatrie bɛ kɛ yen nɔ den bɛ bɔ kɔnɔ na dɔrɔn pédiatrie fɛnɛ b'a ka baara daminɛ o de bɛ se k'o risque ninnu nɔgɔya. Lala Kuyate. Samira. Denmisɛnnin fitinin a bangeni kurani e kate fila a sen na kosɛbɛ ha ala masaya sa ala masaya de Samira wa dɔgɔtɔrɔmuso bɔra k'a ɲɛfɔ ko fɛn naani de b'a to a ka ca la den ka a yɛrɛ sɔrɔ nin lakumu na kosɛbɛ a y'a fɔ min nana ka sɔrɔ na kuma ma se prématuré quoi ani ko jiginni gɛlɛyaba ma fiɲɛ bɛ se ka tigɛ den na ani opération a bɛ se ka infection fo ka taa se malformation o de bɛ se ka kɛ sababu nin cogo la Lala Kuyate ka se ka yakuma bɔra den fitinin i t'a dalen na masara mani ma do ko ni hinɛ ka bon kosɛbɛ a bɛ kɛ cogo di n'a fɔra ko den wolo kurani nin fana ye ta nin cogo la wallahi ko to hospitalisé nin cogo la ta a ma nɔgɔn sama ba ni dimi bɛ ɲɔgɔn na fa ni Allah kibaru an bɛ dugawu de kɛ cogo di ala mana mi doni min da mɔgɔ kun i tɛ dɛsɛ k'o ta awɔ bana yɛrɛ ye ala ka lajarabi an bɛ dugawu kɛ banabaatɔw ni banabaatɔ somɔgɔw bɛɛ ala k'u ɲumanw segu ka don banaw fiɲɛ bɔ joona joona awɔ Lala Kuyate nin ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn a bɛ kɛ cogo di an bɛ dugawu de kɛ min bɛ nin ko in n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa a bɛ maa misi kosɛbɛ dɛ a bɛ maa kinikini tiɲɛ a bɛ maa kinikini dɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate n'a fɔra ko ba kelen ka kalo 9 kɛ bana na ani fɛn fitinin Lala Kuyate n'a nana jigin cogo la tila ka bila nin cogo la i b'a ye k'a fɔ a kuma ka ca Lala Kuyate o la o kɔni tun ye tɛtɛra ta ye an bɛna min fara kan o de ye Lala Kuyate tilegan fɛ tile bɛ kɛ su bɛ funteni bɛ kɛ e yɛrɛ ka jate la e bɛ se ka mun faamuya nin ko in na ani ladilikan jumɛn b'e bolo ka di limanaw ma nin waati in na ayiwa Samira hakilila kabi ko in daminɛ an da sira a ma yan parce que an ye dɔ bɛ ka fara kan dɛ awɔ dɔ bɛ ka fara kan Lala Kuyate an ye météo mɔgɔ an y'olu ka laseliw kɛ fasiri kɔnɔna na yan u ye welekan kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ an bɛna don waati minnu na waati nɔgɔnw tɛ parce que tile a funtenikisɛ bɛ bonya ka se fo 45 degré la n'o ye degré 45 ye hakili la o ye tile yɛrɛ bɔli ba yɛrɛ a dɔw la a bɛ tɛmɛ o kan koyi ni tile fila na Lala Kuyate a ma nɔgɔn donc da sera a ma yan ani funteni yɛrɛ kɛcogo an kɔni bɛ se ka min fara a kan dɔrɔn jamana fan bɛɛ don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ nin waati in na tile ka farin funteni bɛɛ kosɛbɛ donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka bɔ so ninnu de kɔnɔna na hali ni clim b'i fɛ yen nɔ sisan a tɛ sumaya k'a sababu kɛ funteni bonya kojugu ye donc an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bɔ sokɔnɔna ninnu na et puis an ka finiw don choix tɛ fini minnu na fini minnu ye coton ye donc olu b'an lafiya et puis ji fana ji kana kɔtigɛ an ka hakili to denmisɛnnin fitininw na ani mɔgɔkɔrɔbaw hakili hali météo mɔgɔw yɛrɛ y'o fɔ an ye parce que den fitinitigiw den tɛna se k'a fɔ ko minɔgɔ bɛ na donc e de b'a kɔlɔsi i yɛrɛ minɔgɔ b'i minɛ cogo min i b'a bila i kunna k'a fɔ k'a b'a fana minɛ ten donc i k'i janto a ka jiko la kosɛbɛ ka to ka ji d'a ma mɔgɔkɔrɔbaw fana an k'an janto olu fana na u ka fini dontaw fo ka taa se u ka jiko ma nin wagati in na yaasa funteni ka se ka tɛmɛ an ka nin hɛrɛ ni su fana kora an ka essayer ka bɔ kɛnɛmala la an ka air pure an k'o
sama donc anga ventilo ni clim no anga jewlu ko doni parce que ate suma yare ventilo era fiye bi sama yara ni fi falanta bi kiba ke fi fa yere ba fiye be kala ko ju donc wala anga bokene manawla anga air pur nyini ka usama anga fiye ere nyini uri ka usama ni sokonna ni wati nuna sisa ula misika min faraka klegan fe ni biro mina na soro chi gema batibulu kle here dobe kana bokle ko ila ko tini bora ibai ka fo sene ka sisiro la bai kle de bala ka shuri eka abe ka shuri eka ebe se tmokma abe kina fe ka masasi alaba donc ula ofana bisika na ni fargando yi donc e ka fiemi fana sama ebe binde moto sanfe madama ebe contribution do parce que ila ko ti fien ka kala bon amem ta pusheru bala donc ni ko be siga so bala o ya futu mena jifana sisa ngan tama nyonke ji mena ji numa ji me dusmalen ba ko jugu fana te docteur ya foko dusmalen ba ko o fana ma ko lobola jimi mankala jimi masuma ila ko ete anga tuba ulu do mi kachaya ko ali mi no tele ka jimi ali mi no tele c'est fargolo be ji voilà ebe wo shidi minke ebe suguna minke ko mani me ba ka foko ji fargolo mako be jira donc ko anga jimi ali mi no katana bon o jimi o lela ko ete o be bela jene ka madama e manvi ko yi mais bu fa kana ke min taka o be demini fitini ani no ko rabawi bunu be ni kuma ka gela o ma ka yira ka foko ni bena ko anga janto ulu ka jimi tala ko anga janto ulu ka yafuma bala fi don tawla ela ko ete shufula fe ba e ka fo no wati na jamna be tuma do onte mala donc e courantiga o be donc mena mun be sokonna matarafa o ka janto yerla alla manya ko o ka fletru dayele ni fie do ni meti o ka do non de ni da ikida ki karana shogaira dala la ko ete ventilo kala ate passer ko ndé la téléphone do ka to e ba e ka fo ko ni clé fena ne ka shumunu to to ra da ka do na la go ta inja tigede el mane akla akla na ku sama no big clinic sabali atuma sira ni si sira dala wallahi e cordero do no fe wasrada to insisa ikato gisi solo fundini be sokono ni mane akla la kaba fundini be sokono abe ke togodi amano ulango ni ngoni fo bugay la ko ete anga janto o worola na janto ro ulula adola akafisa ama ko sebe ka ilabe ba temani musumafu la ko ete jemka ama kunjene na chogadu do menga na na tijani ko abeke lage o fana tijani okay ai wa ko tijani ko nate tamba fu ni kene ko na alere na mbita tamani metoka jore fedo ko ngene o zin yara na joesa ko mi yere segara infonyi gaba o zin fana na no ngarke digala ka tijani ko re me ba ngedo me do anyado na ka ai ita da tamani ko ngi ke pio ne ko ni se shu fana ko no anne ka no ngarke digala na shike ko we na tijani fu digala mo do digala ka su akana sabata ite fili di mama nga bita blaya ami boya masing fodi ke maldembe men fe kun sigile no jabara ni ko rangu fu ka nyama dalla afansa kan nundi faranyo nga bi kuna fonna ani la dilikana ka se ko la se kanu ko ona la mabaske na esini fara ansika ulu an ami nyon soro ni so ma dunu kele ngene aketo ha e sene kata ni ma fi technicien adama est-ce que ikramo ga felo ta kono ko sebe e ni ma fi technicien na so ne ka fa jugo fana so hakile ko mi fundir menela ne ra ki tambio technicien ikramo ga dilika do na so raide ko sebe ibo ta kono hatila nga sore technicien na so ba kono na rete ana ablashina weche kodi na so be ana ka munumunu efo ka so kana ai wote basi demsew ay dara lame lamelidu ay sabali ay bangbaw boy Allahu akbar ya fa wala jibu minhum bisena akana so asenga doala na bala ay boala aw ya fona boka sini cheude na uchena sisa mona bido afana bawla na la mafaraka ereni mona bisa ay bo ko jugula aka nyeshin halala nyinima ka sabali fani bakoro ala bi deme halli mor 70 bulu zamzam yu Allahu akbar ya ne je amin ay sira ala nye anga sigango islamé ni ndambe ndi fo mais sirangara ko ni ya fo ko mo tiki fe ma ba joli be ngene nda sisa
tiɲɛ min bi fɔ ani hinɛ min bi fɔ ani makari min bi fɔ mɔgɔw tulo b'a la siga t'o la hasidiya ye mɔgɔw labɔ kojugu Allahu akbar o tiɲɛ ni wajulikɛla bi wajuli kɛ fo kunfinw b'a dɔn ko nin kan bɛ dɔ ma tiɲɛ siga t'o la Aïdara o ma dogo fiyewu ko nin kan bɛ dɔ ma Allahu akbar o tiɲɛ a y'a lajɛ Allahu akbar kabini ala ka anw da mɔgɔ dɔ ma fɛn dɔ fɔ kɔngo nkalon don anw ci ka cɛw ma anw t'i ta lamɛn yɛrɛ mɛ ni mana n k'o fɔ dɔrɔn bɛɛ b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ siga t'o la baw ye kelen ye u tɛ kelen ye Zamzamiyu bɛɛ b'a tila siga t'o la ko a ye kuma Aïdara a y'an ka nabɔ an ka Aïdara ko ban mɛ ni min ka waati sera i bɛ taa mɛ anw tilala o ne y'a fɔ bolo bi si ne na ko Aïdara filɛ mɛ u ma min faamu Aïdara caman filɛ kɛnɛ kan Allahu akbar o tiɲɛ Aïdara yɛrɛ ɲɛna bi olu bi siran ka kuma wallahi Allahu akbar mɛ ni Aïdara tɛ yen ni Aïdara k'u bi kuma Allahu akbar Zamzamiyu u sumayara ni Aïdara tɛ yen a ti foyi tiɲɛ Aïdara caman bɛ yen a kelen mana jɔ aw cɛ ba kelen a tɛ se ka jɔ a kɔrɔ Allahu akbar a tɛ se Zamzamiyu anw ye min fɔ yɛlɛmɛ cogo jumɛn b'a la an ye nahawu fɔ wa an ye sɔrifu fɔ wa an ye balaga fɔ wa an ko ala ko jɛnɛya ye haramu ye e ka kalan bɛ se k'a yɛlɛma jogojugu bi janɛmɛ kɔnɔ e ka kalan bɛ se k'a yɛlɛma denmisɛnw an y'a bangebaaw barika ɲini e ka kalan bɛ se k'a yɛlɛma nkalontigɛla ye nafigi ye e ka kalan bɛ se k'a yɛlɛma anw ye min dɔn an y'o de fɔ e b'o yɛlɛmɛ ni mun ye mɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ taara jija mɔgɔ dɔ nɔfɛ kabini o yɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn ala t'a fɛ kun ala kira t'a fɛ kun a bi sa o cogo la a bi min ɲini o tɛ sɔrɔ ala y'o fɔ kira ye ko mutu bi ghayzikum ko ala kira i ka ci lase minnu bɛ ka k'i fa n'i ba nin na a f'u ye k'u n'u ka sɔnja bi sa ko nin diinɛ in bi cara manil fars manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid Mala Kuyate Samara famana belebele ma san wani ya anyalafin bo yado an be anyalafin amma tamaninga amin yawan shirai aiwa an ga abna e ka to ne ta ne ta na fa kana aiwa ne ta na fa kana o ne ta kunbe la ai e ta kunbe ne bi ta kunbe ne bi e ka to ya ne ta na fa amena ab ta kunbe so jelim so be ta kunbe ka sensenga ala yonde anyalafin bana doni wala bita mo blaya wala Kuyate kabila jene fo kabel mado ni mafli e kunye fo ke kanyaba wala me bla jene fo wala Kuyate ke yera fo ki wali mado ka anga baraka nyon bla jene fo ka damne sa fa duguma dibla baraka la technicien ne ka fa jurubo ulu de bulu ante segante nyina o ka fulla wala Kuyate bi de ka fa jurubo me mami bulu o de ki an ka adama ye o de ne mi fo titi boka adama o de Nosra Damis le mot magique contre le stress la nuit et la nuit a créé fait balaba jabate kumbe ay atoro kana jabate ba officiel fo yana Musa Traoré GMT Nazir Mudo ga Musa sura bundo ga Musa ay ba fa El Hadji Musa wala ale kuma créé fait awanda abekri basi di bina bijiri bala abek ni yafma baga bindu dara Kuyate sharaf mu fanda ive sharaf mu bali kabla jene fo kabel nodo atoro ana jamuna ala ka clear dama ala ka yafma balan clear herela vraiment basi ke shini 10h 11h e ni amenyo sura ya ninga jamgan kurano ko dangana maya ala ko faranshika nti ne dezarade ka kenya ani lafiya sabati bela jiri farkuru la akadi kojugu Libya geren baro bi nyaga wa bela jiri nyida mi wala wala ni ye ni kabantoro bela jiri mi sodia niko joni starire me awa kuma na chansa me de stari me kadi wa me dumuni tinya
ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta ye. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye.